de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi Décembre kalo tile 13 ye san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma aw minnu b'aw sigi ni ka an ka kunnafoni k'ale lajɛ sanga n'a ka wagati tɛnɛ fo ka taga se juma ma kunnafoni waati selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi Forum de l'habitat des banques assurance n'an ko ale ma ko FOHABA ale ka 12e édition o tira bi tarata Décembre kalo tile 13 san 2022 Palais des Sports la Amdalaikaw olu fɛ yen nɔ FOHABA ale yɛrɛ sigira sen kan san 2015 États-Unis kaw ka jamana o kɔnɔna la ni wagati in na FOHABA so 600 ani so 2 o de bɛ u bolo ɲamanakaw olu fɛ yen nɔ dugukolo 500 fana bɛ u bolo Bamakɔ n'a lamini o kɔnɔna la walasa ka se ka kunnafoni caman ni ka o sɔrɔ FOHABA ka ni édition forum tako 12 ale kunkanko kan sa Abdoulaye Traoré ni ale ye FOHABA ɲɛmaa ye sa an b'a laɲini aw fɛ aw ni an ka jɛ ka ale ka kunnafoniyaw ni ka olu lajɛ k'a fɔ ni an ka 12e édition ye ani an ka lancement des 600 de logements pour que Maliens bɛ se k'a sɔrɔ cogo k'a fɔ ko FOHABA ye jɛkulu ye mun sigira pour ka se ka Maliens de l'extérieur dɛmɛ sisan Maliens de l'intérieur fana donna la donc sisan FOHABA kɛra bɛɛ ta ye donc tungarakaw b'a la yamɔgɔw fana b'a la sisan FOHABA partenaire particulier kelen b'a bolo actuellement ça fait AM société AM dans les 600 de logements b'ale de bolo Ɲamana donc an bɛ la k'o de di actuellement Maliens de l'extérieur ni Maliens de l'intérieur ma bon o dun o tɛna ban san a bɛ se ka san 2 san 3 kɛ parce que 602 logements o ye logement 600 ani 2 de donc a ka ca bon parcelles bɛ yen mais parcelles tɛ an bolo parcelles bɛ partenaire wɛrɛ de bolo il y a 500 parcelles o bɛ an ka partenaire wɛrɛ de bolo Madame Diko ɲɔgɔn dɛmɛ soba voilà weleweledan b'an bolo an bɛ fɛ Malien bɛɛ ka bɔ Kayi fo Kidal u bɛ se ka weleli kɛ FOHABA ka téléphone na pour que u ka se k'u inscrire u ka se ka so in sɔrɔ u bɛ inscrire u bɛ u ka compte dayɛlɛ wari tɛ di mɔgɔ ma donc u bɛ wari b'u ka compte la u bɛ so in sɔrɔ parce que Malien minnu bɛ baara kɛ yan olu tɛ dɔrɔmɛ di i ka paye chèque dɔrɔn de bɛ se k'i permettre i bɛ so in sɔrɔ voilà o y'o ye quoi. Ala ma hinɛna an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ o la n'o Ibrahima Boubacar Keita ye ale denkɛ n'o ye Karimu Keita ye Karimu Keita kɔni États-Unis kaw ka jamana kɔni ye ale ɲangi k'a yira k'a fɔ k'a sen yera yuruguyurugu ko koɲa dɔw la ani tuguni k'a ye ɲangili ta ka buna hadamadenya hakɛw ni ka olu sɛgɛrɛ ni kunnafoniya in dira lamɛnnikɛnw ka waribon tigilama ale fɛ Décembre kalo tile 9 o tɛmɛnen na lamɛnnikɛnw ka lasigiden min bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la nɔ kunun Décembre kalo tile 12 san 2022
la a ye kunnafondilaw wele ni ka ɲɛfɔli kɛ a ka ɲɛfɔli kɔnɔna la Karim Keita kɔni se yera yuruguyurugu ko ni buna hadamadenya hakɛw dangarili la o de la sa u kɔni ye a bali ka yira ka fɔ ko a kɔni sen tɛna don lamɛrikɛnw ka jamana o kɔnɔna la u kɔni tun bɛ ka Karim Keita ni ka ale dɔdɔ kabini a fa yɛrɛ n'o Ibrahim Boubacar Keita ye n'o bɛ fanga la fo kana taa se o bɔra fanga la wagati min na Karim Keita u bɛ ka ale dɔdɔ Karim Keita yɛrɛ kelen tɛ dɛ a n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ yen nɔ minnu ni u kɔni kelen don ka u ka jamana ni ka o tigɛ olu la. Ni wagati na den 9 minnu ni olu bangena malien den dɔ o fɛ Marokukaw ka jamana o kɔnɔna la ni wagati na u kɔni seginna kana an ka ba Maliba o kɔnɔna la hɛrɛ ale ni baden na basi foyi tɛ den ninnu na wa basi fana tɛ den ba yɛrɛ ale la a yirala ka fɔ k'u ye kalo 19 ni ka o de kɛ Marokukaw ka jamana o kɔnɔna la. Colonel Suleiman Dambele ni ale ye an ka fintigilakaw ka kunnafoni ɲɛmaa ye n'o o ye Dirpa ye a ye kunnafoni kɔni ni ka bɔ ka bin ka yira ka fɔ ko fintigilakaw kɔni bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka dankari karɔgɛrɛ diinɛ tigilamaw olu la u mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la u ka mɔmɔli o kɔnɔna la sa an ka jamana camancɛ bolo yan fan fɛ ni o ye Mopti ka taa se Gao ma Ansongo Menaka Kidal la ani fo ka taa se Nara Kucala Sikaso ma duguma sira ka taa se sanfɛ siraw ulu bɛɛ lajɛlen ma u kɔni ye a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni ka o mɔmɔ o de yirala sa Colonel Suleiman Dambele a ka fɔ la k'u kɔni ye dankari karɔgɛrɛ diinɛ tigilama 60 o bɔɲɔngo la u kila tuguni ka u ka bolimafɛn sen 29 ni ka o minɛ u ka maramafɛn 9 fana u ye o fana ni ka o minɛ u la tɔni balofɛn tɔni 15 u ye o fana ni ka o minɛ balofɛn tɔni 15 min ni ale kun bilalen bɛ ko karɔgɛrɛ diinɛ tigilamaw ko ye u ka jagaw ye u ye o minɛ kɔni ni ka o kila dɛsɛbataw olu ni ɲɔgɔn cɛ ka kila tuguni ka bagan 400 ni ka o fana minɛ ko o di dugu marabagaw ma o ka di mɔgɔ minnu ta kɛra bagan ninnu ye. An bɛ taa Kulukurukaw ulu fɛ yen nɔ u ye u ka sifinnakaw ni ka ulu fara ɲɔgɔn kan Desanburu kalo tile 11 tɛmɛnen fara ɲɔgɔn kan in kun ye fɛn min ye o de ye ka se ka a yira sifinnakaw la ka fɔ ko kunkolo kɔni lakanani o ye wajibi ye kunkolo lakanani min ko don n'o de ye ko ka kasike ka o don kunkolo la n'o bɛ bolimafɛn o boli kɔlɔlɔ min bɛ a la ni a t'i kunna ni ye sirabakan kasara kɛ ani n'a b'i kunna ni ye sirabakan kasara kɛ u kɔlɔlɔ u ye o da u ɲɛkɔrɔ sifinnaka ninnu yɛrɛ kɔni ni baara in bɛɛ lajɛlen labɛnna garangɛrɛn ale fɛ ni protection civile maw ka yamaruya ye. Mamarafɛntigi dɔw n'olu kun bɛ bolimafɛn sen 2 la olu kɔni ye marifa ni ka o ci Desanburu kalo tile 11 tɛmɛnen na bolimafɛn dɔ la min n'ale bɛ maaw ta ka taa n'u ye u ka dugutagaw la o kɛra Kokorom ale ni Forgo ni ɲɔgɔn cɛ ni dugu kofɔlen 2 in bɛ Soni Ali Bɛra ale sigida o la a yirala ka fɔ ko maa 2 kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna maa minnu joginna u ta ni ka taa n'u ye Gao lapitaniso o la seerebolomaw ka fɔ la ko maa 1 yɛrɛ kɔni u ma bɔ a ka joginda la o wagati kelen fana na a yirala ka fɔ ko ni mamarafɛntigi kelen ninnu nɛgɛ kan 13 wagati u cuna Lele Hoyi dugu o kɔnɔna la Lele Hoyi ale bɛ Ansongo o lamini na u kɔntara ni o dugulamaw ka baganw ye. Ni wagati na Maɲinakaw fɛ a bɛ tile 15 bɔ bi ji kɔni o tɛ ka bɔ olu ka robinet o la Maɲina maire ale y'a yira ka fɔ ko ni y'a ye kɔni ji kɔni tigɛlen don Maɲina dugulamaw la k'a sababu ye station minnu kɔni bɛ yen nɔ olu tɛ ka u ka ji kuran ni ka o de sara a yirala ka fɔ ko juru min b'u la k'a bɛ t'i jɔ fo sefa wari 100 o bɔɲɔngo la u tɛ ka o sara o de la sa dugulamaw kɔni tun wulila a bɛ kalo 1 bɔɲɔngo bɔ ka SOMAGEP sakɛlaw ni ka olu gɛn kɔni ka b'u sigiyɔrɔ la k'a yira ka fɔ ko olu kɔni tɛ se u ka baara la o de la sa ni waati na dugulamaw olu kɔni bɛ ka taga baw la ka taga kɔlɔn fo ka taga se château ma ni ka taa u ka jiw bɔ yen nɔ. Ka kunnafoni da tuguni Tɔnbɔkutukaw ka dugu o kɔnɔna Tɔnbɔkutu ale bɛ an ka jamana o kɔrɔnyan fan fɛ a yirala ka fɔ dugulamaw fɛ ko halisa kɔni ji ale fanga de kɔni bɛ ka yɛlɛn u fɛ yen nɔ kabini san 1993 o la ni ɲɔgɔn kɔni ji kɔni tun ma deli ka yɛlɛn u fɛ yen nɔ a bɛ kalo 1 bɔ bi Tɔnbɔkutukaw olu kɔni bɛ nin ji in yɛlɛnni ko gɛlɛya la jiko min yɛrɛ sa ni a kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba don dugulamaw olu kunna wa u ka sɛnɛfɛnw yɛrɛ kɔni caman olu tiɲɛna nin ji in yɛlɛnni ale sababu la Dire lamini o kɔnɔna la u ka hectare 1000 bɔɲɔngo de bɛ yen nɔ minnu ni ji kɔni kɛra o caman tiɲɛ sababu ye.
Mali kunnafoni jabarani la jaba o kunnafoni dɛmɛnanw tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da o kelenkɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan o de tun ye nin ye tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ ba ye tunga lafiya min ni a nalen don tungaranke olu lafiyali kama ni wagati in na tunga lafiya ka site tako filanan tɔgɔ sɛbɛn baaraw olu daminɛna site min ni ale bɛna jɔ hectare 3 o de sanfɛ terrain kelenkɛla bɛɛ lajɛlen 15 surfɛnw de ye wa titre foncier olu de don terrain ninnu kelenkɛla bɛɛ lajɛlen sefa wari miliyɔn 4 ani 500 de n'o b'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka o sara n'a t'i bolo fana i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara fo san kelen o bonyanko kalo kalo i bɛ euro wari 572 ni ka o bɔ o bɛ sefa wari wa 75 ani dɔrɔmɛ 40 de ma san kelen kɔnɔna la ni tilali ka terrain ale wari sarali la terrain ale bɛ kɛ i ta ye ni terrain bana sarala wagati min na sa so jɔliko kuma o bɛ sɔrɔ ka daminɛ tunga lafiya ma u nana tungaranke olu lafiyali kama aw k'an bɛn don n'a nataw la